Donc ne tɔgɔ de ye Yakuba Daw n bɛ baara kɛ CESG la n'o ye clinique de gestion d'innovation de connaissance ye ne ale ka baara bɛnnen projet géré ma nka o bɔlen kɔfɛ fana n bɛ fɛn wɛrɛw kɛ i n'a fɔ formation ye marketing digital la ale ni n bɛ carte visa o fana feere n'o ye IBA yɛrɛ ka carte ye voilà o bɔlen kɔfɛ an bɛ activité kɛrɛfɛ activité caman fana kɛ quoi voilà. Yala Yakuba Daw e y'i yɛrɛ sɔrɔ carte feere in na cogo di? Bon an balimamuso an b'i fo i ka ɲininkali nin diyara n ye carte feere n'i y'a jateminɛ carte visa bilama mɔgɔ camanba de mako b'a la minnu bɛ fɛ ka u ka baaraw kɛ parce que a bɛ don mɔgɔw yɛrɛ ka sɔrɔ nasiraw la carte ne yɛrɛ bɛ se ka fɔ n donna la cogo min na comme n yɛrɛ bɛ n y'a fɔ a ɲɛna cogo min na n bɛ formation kɛ marketing digital domaine na bon n'i ko marketing digital o ye ka an ka sanni feerew baaraw k'olu layiriwa internet sanfɛla la donc hukumu kɔnɔna na n y'a nana ye k'a fɔ fɛn dɔw bɛ n'i b'olu kɛ f'i mago bɛ jɔ carte la i n'a fɔ ka sanni kɛ net sanfɛ ka site créer walima ka achat wɛrɛw kɛ donc o la f'i mago bɛ se carte ma bon ne bɛ formation kɛ minnu kun i b'a sɔrɔ o mago b'o la donc finalement je me suis dit que est-ce que n tɛ se ka banque dɔ approcher mais san'o cɛ n tun ye IBA yɛrɛ ka kumaw fana mɛn k'a fɔ k'u ka carte ka ɲi mais a carte tun bɛ n bolo kɔrɔlen mais o y'a sɔrɔ n tun ma formation fɛn ninnu daminɛ donc o hukumu kɔnɔna na n ye taara banque la ka taa renseignements ta donc olu yɛrɛ ko ne ma k'o bɛ mɔgɔw ɲinina revendeurs ɲinina minnu bɛ se k'u ka cartes feere donc o y'a condition fɔ fɔ n ɲɛna mais a ma kɛ dans l'immédiat n ye waatiw ta fɔlɔ ka réfléchir la est-ce que n ka bɔ b'a la est-ce que n ka bɔ t'a la voilà est-ce que a bɛna marcher n bolo olu yɛrɛ ni rassuré ko bon ko n'i ye carte ta k'a ti jɔ quoi ko olu yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ ka pour que a bɛ se ka ta cogo min na bon n hakili jagabɔ ka waatinin kɛ environ 1 mois donc o bɔlen kɔfɛ n décidera ka engager comme diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ye risque ye donc n engagé la n ye condition fɔ parce que contrat de b'an ni banque cɛ an ye discussion kɛ an bɛnna ko la donc an ye contrat signé donc an bɛ baara kɛla contrat yɛrɛ hukumu kɔnɔna na donc o contrat la olu bɛ carte da anw ma donc an fana b'a di client ma donc nin cogoya de la an y'an yɛrɛ sɔrɔ carte feere la fo kana se bi ma an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi bi an ye carte lase mɔgɔ camanba ma Mali kɔnɔ ka daminɛ Bamakɔ la ka taa Mali dugu caman la voilà hali kɔrɔn fanfɛla in na ka taa se yɔrɔ caman na an ye carte di mɔgɔw ma ka taga u y'a san u y'u ka wari caman donc an ye carte ta ka taa d'u ma donc bi an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi an bɛ ka o baara kɛ dɔɔni dɔɔni. Bon carte nafa ka bon ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ a fɔlɔ ye min ye carte yɛrɛ bɛ se ka baara di mɔgɔ ma baara tɛ k'a fɔ ko i ka carte feere ka nafa ɲini a la non o fɛn tɛ c'est à dire que activité minnu bɛ internet sanfɛ bi carte bɛ se ka kɛ sababu ye k'i yɛrɛ don activité la misali surun ye jumɛn mɔgɔ minnu bɛ yen n'i bɛ se ka publicité kɛ internet sanfɛ i y'o ɲɛdɔn kosɛbɛ donc ne e y'o kalan kɛ k'o ɲɛdɔn e mago bɛ se ka jɔ carte la parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen olu kalanlen tɛ donc comme o kalanlen tɛ internet sanfɛ fɛn ninnu t'a dɔn mais u mago bɛ u ka sanni ni u ka service ni u ka feerefɛnw olu bɛ se ka lakodɔn cogo min na donc ni e bɛ se ka publicité kɛ internet sanfɛ donc e bɛ se ka carte dɔ san donc ni e carte dɔ san dɔrɔn i bɛ to ka publicité k'o ye ka wari kɛ la publicité k'o ye olu fana sur la base de ça olu fana bɛ se ka dɔɔni d'e ma donc o fana ye ka baara dɔ daminɛ ne ye ten donc o y'a misali surun ye mais carte bɛ baara wɛrɛw kɛ a fɔlɔ ye min ye mɔgɔ caman bɛ fɛ ka sanni kɛ Alibaba sanfɛ donc ani AliExpress ani site wɛrɛw bɛ yen minnu sanni bɛ k'a sanfɛ donc mɔgɔw bɛ carte san parce que site minnu bɛ yɔrɔ minnu na i b'a sɔrɔ an ka monnaie n'u ka monnaie tɛ kelen donc n'i ye carte visa san sisan donc a bɛ kɛ sababu ye automatiquement a bɛ convertir u ka monnaie la quoi donc u b'u ka fɛnw bɛɛ tigɛ a la donc n'i y'a sɔrɔ i b'a procédure dɔn i b'a sanni kɛ à travers sa carte u b'i ka marchandise bila ka na d'i ma o ye a fɔlɔ ye filanan dɔ fana ye jumɛn i bɛ se ka wari k'a kɔnɔ ka voyager voilà mɔgɔw bɛ wari kɛ carte la i n'a fɔ porte monnaie mobile i bɛ voyager i bɛ taa Dubaï i bɛ taa Chine i bɛ taa France i bɛ taa États-Unis n'i mago bɛ wari la a kɔnɔna na donc i bɛ taa i bɛ taa guichet automatique dɔ la i b'i ka musaka bɔ donc a b'o baara bɛɛ kɛ n'i bɛ fɛ ka i ka billet d'avion fana san donc i ka carte fana a bɛ se ka i dɛmɛ o fana la dɔw b'u ka billet d'avion san en ligne i bɛ se k'o fana kɛ minnu b'a fɛ k'u ka nom de domaine internet site créer ninnu ani minnu bɛ Facebook sanfɛ ka to ka boosteriw kɛ Facebook sanfɛ donc a bɛ ninnu baara bɛɛ de kɛ c'est à dire kuma lasurunyana fɛn fɛn ye internet baara ye ni a sanni feere kow bɛ kɛ yen carte nin bɛ se ka o bɛɛ baara de kɛ
voilà donc nin ye a nafa dɔw ye an bɛ se ka da don fɛn minnu na k'a fɔ wa carte ninnu fana n'a b'i bolo i bɛ se ka lié Orange Money na mais o la i bɛ taa banque la banque mɔgɔw b'o o baara fɛn kɛ i bɛ se ka retrait kɛ guichet automatique caman na misala n'a b'i bolo sisan a dan tɛ k'i ka wari bɔ IBA la i bɛ se ka wari fana retirer a kɔnɔ ni wari b'a kɔnɔ i mago bɛ wari mugu la i bɛ taa banque dɔ la guichet automatique la i bɛ wari bɔ mais n'i taara IBA ta la o ye fu de mais n'i taara banque wɛrɛ la i b'a sɔrɔ o bɛ kɛmɛ de tigɛ i kunna voilà o ye convention yɛrɛ banque ni ɲɔgɔn cɛ n'i taara Afrique de l'Ouest jamana ninnu na UEMOA jamana fɛn fɛn bɛ yen banque min fɛn fɛn bɛ yen donc i bɛ se ka baara kɛ ni carte ninnu ye olu banque ninnu na. ɲininkali diyara n ye carte nin sɔrɔ cogo a ka nɔgɔn an bolo kojugu ni mago bɛ carte nin na an bɛ i ka pièce i b'i ka pièce d'an ma a kɛra carte nina ye a kɛra fiche individuelle walima a kɛra carte d'identité ye walima passeport n'o dɔ b'i bolo i bɛ se ka o dɔ lase an ma walima permis i bɛ o dɔ lase an ma ni ka photo kunkolo photo ani ka adresse email ani i bɛ numéro dɔ di an bɛ se ka numéro ni ta ka inscrire a la ni carte ye donc n'i y'olu d'an ma sa donc carte yɛrɛ dilanni tɛ mɛn carte ninnu dilannen don ka ban mais n'i y'olu di dɔrɔn an b'a inscrire i tɔgɔ la a baara bɛɛ lajɛlen a tɛ tɛmɛ miniti 15 kan an b'i ka carte kɔni an b'a d'i ma voilà dɔw fana bɛ ɲininkali kɛ ko an b'a recharger cogo di o tɛ problème ye an yɛrɛ fana b'a recharger voilà donc n'i bɛ fɛ ka recharger i bɛ wari ci an ma donc an b'i ka rechargement kɛ voilà hali i bɛ Bamakɔ walima i tɛ Bamakɔ an bɛ rechargement kɛ bon dɔw b'a fɔ ko bɛ fɛ ka lié Orange Money na donc o la walima Sama Money o la i bɛ taa banque la donc banque mɔgɔw b'o condition f'i ɲɛna donc i bɛ se ka o fana kɛ i bɛ se ka t'o la i yɛrɛ i b'a recharger i yɛrɛ ma ok donc an bɛna carte nin yira o la nin y'a misali dɔ ye nin ye carte dɔ ye donc an ɲɛ b'a la n'an ye carte nin san bilenman de don voilà donc o bɔlen kɔfɛ an ɲɛ bɛ prépayé la carte prépayé de don donc CFA b'a la a bɛ dɔw ɲɛna k'a tɛ se ka baara kɛ monnaie wɛrɛ la n'i ye wari k'a la a b'a convertir automatiquement donc IBA ka logo bɛ yan donc nin de ye carte numéro ye nin y'a numéro ye an ye nin datugu pour que raison de sécurité donc a date d'expiration de ye nin ye carte nin ye san 3 de ye n'i y'a san waati min na ka taa o la ka taa o ye san 3 ye donc information wɛrɛw kɔfɛ nin ye identifiant ye voilà nin identifiant nin numéro in de bɛ kɛ ka carte recharger ka baara caman kɛ voilà donc 305 o ye code CVV dɔw b'a fɔ CVV dɔw b'a fɔ CVC donc i mago bɛ jɔ o la maintenant carte in yɛrɛ kunnafoni baba ye jumɛn n'i bɛ fɛ ka sanni kɛ net sanfɛ i mago bɛna jɔ nin numéro in na nin numéro ye jan ye ale ni date d'expiration o b'o ɲininkali k'i la ale ni nin code in o bɛ nin fana ɲininkali k'i la voilà donc bɔlen kɔfɛ nin carte ni a sécurité ma yɔrɔ ye min ye n'i fɛ ka opération lancer net sanfɛ voilà sanni opération ka valider o bɛ code 8 chiffres de ci ma donc o code in de bɛ ci ma i ka téléphone na e de b'a valider e de b'i ka achat valider sisan voilà donc n'i m'a valider i b'a sɔrɔ ko opération tigɛ a bɛ se ka kɛ i ka carte bɛ bin dɔ b'i ka information dɔn o b'a fɔ ko o ye a ta ka baara kɛ n'a ye maintenant tant que n'a tigi y'a kɛ ni a ma valider dɔrɔn e m'a valider a tigɛ donc o dabɔla sécurité de kama donc carte nin de bɛ nin ye donc a baara kɔni man gɛlɛn donc carte validité san 3 de don donc n'o banna i bɛ se ka renouveler a identifiant filɛ nin ye n'i b'a recharger an bolo i bɛ nin ci anw ma n'i taara banque la o kelen de don donc a baara bɛɛ bɛ kɛ nin de ye